d'aw ma. O daliju ye jumɛn ye? Lilafi kurausi warabilen ti bɔ n'a m'o kala, a bɛ taa sigi fuga kɔnɔ k'o de kala fɔlɔ. N'a filila rɔ don o don, ni wulu m'a minɛ, donsow b'a faa o don. O de ye jumɛn ye? O lilafi kurausi filɛ, lilafi kurausi ilafihimu rihilata asita wa sɔyi fali ya bidu rabba hazal beti lezi at'amahum min ju'in wa aminahum min gawfi. Ɔ, a bɛ daminɛ jumɛn na? At'amahum min ju'in wa aminahum min gawfi. Ale bɛ t'i sigi bɛlɛ la, a bɛ nin kasikan in de kɛ. I b'a kasikan min mɛn, a bɛ ka haya in de kalan. At'amahum min ju'in wa aminahum min gawfi. N'a ye nin kala, hakɛ dɔ b'a la. N'i kɛra jagokɛla ye, n'i ye nin sɛbɛn k'a nasi bɔ wala a sɛbɛnnen k'a tu ni gɔnjigi golo ye wali warabilen golo ye, hakɛ dɔ b'a la. N'i ye Sɛku Amadu wele min n'o daliju de d'i ma, n'i y'a sɛbɛn k'a sɛbɛnnen bila i kun, walahi i ka sɛgɛn banna jagokɛla, i tɛ fantanya kɛ. I bɛ t'i sigi n'i ka fɛn, a bɛ sa k'a ban fɔ maaw bɛ n'u taw kalifa i la. Ala ye nin kɛ warabilen ye. O tuma na sa, jakumani ka minɛli kɛ haya, o bɛ jumɛn kɔnɔ? Arayita lezi, a b'o de kɔnɔ. N'i ye kalan kɛ, arayita lezi yukazu biduni fazalika lezina yadi oli yatima wala yahudu ala tɔmi ili misigini fawili. Ɔ, a bɛ daminɛ lili musalina zina homu. O bɛ daminɛ jumɛn na? Jakumani ale bɛ n'i jɔ bon kɔnɔ, a b'i jɔ waya mina una alima una waya mina una alima una. Ni jakuma ye ni kasi ka dama dama kɛ bon kɔnɔ, kalanko hakɛ dɔ b'a la. N'a ye nin kɛ bon kɔnɔ dɔrɔn, hali ni ɲinɛ bɛ so sanfɛ la, ɲinɛ bɛ wɔrɔ ka na kɛ po jakuma kɔrɔ, a b'a minɛ. Ala ye nin k'ale ɲɛ. O tuma na, n'a to yen naka, sɛgɛ min bɛ sɛ ta, ale ka haya b'o kɔnɔ. N'a to yen naka, ale ka haya b'o de kɔnɔ. Ala kira ko ni taama kun gɛlɛyara a n'a ka sayibaw ma, k'u kun bɛ n'a to yen naka, u b'a ci dugukolo ma, haya hakɛ dɔ b'a la. N'u y'a ci o ma k'a bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan, ni bɛɛ kelen kelen y'a mɔgɔ, yɔrɔ bɛɛ hɛrɛ bi bɔ fan dɔ fɛ, u b'o sɔrɔ. Ale tɛ hayalankolon ye. N'a to yen naka, alikaw sara kɔji de b'ale rɔ, alijinɛden dama bɛ min min na, ni ala kira n'a mando, kafiri tɛ min o la. O kama sɛgɛ n'a bi bɔ sankolo la ka na sɛ ta, a bɛ nin haya kala, a b'a daminɛ mɛ a bɛ alahu de fara a kan. Alahu n'a to yen naka, alikaw sara fasali rabi ka wani hari na sani y'a ka hwala bi taro. N'a ye hwala bi taro ye, n'a filil'o la, a bɛ sɛ in ɲɛ. N'a ye sɛ in ɲɛ, a bɛ t'i bolo fa ɲama ɲama dama la ka taa n'a ye. O tuma na, ale ka haya ye nin de ye. Jagokɛla minnu gɛrɛsɛgɛ t'aw ye, o baara de bɛ kɛ ale la. Bɔ sen, n'o ye sɛgɛ min bɛ sɛ ta, o sen a sɛbɛnnen bɛ don senjo rɔ k'a tu n'o de ye, o senkala jala kun. N'a tura n'o ye, walahi i mana jagokɛ fɛn o fɛn ta, a kɛra nɛgɛ piyɛsi ye, a kɛra fini ye, a kɛra voyage ye, n'i y'i bolo don fɛn o fɛn na k'a bila ka taa, o y'o bannen, o bɛ sa k'o ban pewu. Ala ye nin kɛ ninnu ye. O tuma na, dɔnni ye tiɲɛ ye, ne b'a fɔ aw ye, dɔnni ye tiɲɛ ye. Kunkolodimi gɛlɛn min tɛ ban pewu, leyɛsita kalifa na homu, a sɛbɛn cogo dɔ bɛ, a bɛ sɛbɛn siɲɛ hakɛ don. Seko Amadu b'a dɔn, n'a ye n wele, n bɛna d'aw ma sisan de. O tuma na sisan, n'i y'o sɛbɛn o cogo rɔ, a bɛ sɛbɛn mun na? A bɛ sɛbɛn ni muru de ye. Buguriɲɛ bɛ cɛ k'o fɛsɛn kɛ dugu ma, ka muru kɛ k'a sɛbɛn buguriɲɛ rɔ, ka sɔrɔ ka buguriɲɛ in fara ɲɔgɔn kan. Kunkolodimi kana kɛ, hali n'a kɛra ɲɛji suuru ye, walahi n'i y'o kɛ, o kunkolodimi o y'o bannen ye pewu. N'i y'a mun, i tɛ na la. O kɔfɛ, muso dɔw u bɛ lajɔ kalo 3, kalo 2, dɔw ta ye kalo 6, dɔw ta ye kalo 4, dɔw ta ye kalo 8, dɔw yɛrɛ ta ye kalo 9. U bɛ don tin la, tinjɔw bɛ fɛn o fɛn ye, u b'a bɛɛ ye. Mɛ ni den wolola, den su bɛ bange. Dɔw ta tɛ se o ma, kalo 2, kalo 3, kɔnɔ b'i jɔ. Dɔw ta yɛrɛ ye, u dalen, cɛ dɔ bɛ na jɛ n'u ye, dɔli cɛ dɔ bɛ n'i jɔ k'i bolo kɛ k'u bugɔ u kɔnɔ rɔ dɔrɔn, o dugu jɔ, u bɛ koli ye. O tuma na sa, n'i y'o ye mɔgɔ min na, o den ti jɔ, a fura bɛɛ Seko Amadu bolo. A bɛ bɔ jumɛn na? Lemurukumuni de don. Dɔ a fura kelen bɛ bɔ alamisa, dɔ bɛ bɔ o alamisa kunɲɔ. N'a bɔra, n'i y'a ko, walahi jinɛ min bɛ k'i ka denko rɔ nɔgɔ ta, o y'o bannen ye. N'o den bɔnbɔn i kɔrɔ, wa den fɔlɔ caman ye awa cɛ ye. Muso min tɛ ka den sɔrɔ, ko denko gɛlɛyara, k'e yɛrɛ tɛ ka den sɔrɔ, a yiri bɛ bɔ sana de la. Ni Ala sɔnna, n'a bɔra o la pewu, i bɛ den sɔrɔ k'o bɔnbɔn i kɔ la. N'i ye hɛrɛ sɔrɔ, i ka barika da Seko Amadu ye nin k'i ye fi sabilila. O kɔfɛ, mɔgɔ min n'i sugora ko sogobilen jiri ma, o ye dusukasi ye. Sogobilen ye dusukasi ye. N'i sugora fali wotoro la, o ye dusukasi ye. Ni maa min bɛ sugo la, i bolofɛn tɛ ɲa pewu. Yiri dɔ bɛ yen sa, f'i k'o ko. N'i sugora fali la, o b'o cogo kelen fana na. N'i sugora tasuma minɛ la, o ye dugawu jaabi ye. N'i ye takɛmi ɲagalenba ye, o ye dugawu jaabi ye. N'i sugora ko dɔ nana saribɔ d'i ma, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, mɛ mɔgɔw magalen de y'a kɛ ka na d'i ma. Ni silamɛ, n'i sugora k'i tun bɛ gulɔbo rɔ, i bɛna haramu dɔ sɔrɔ, i m'i maga a la, mɛ haramu don. I bɛna fɛnba dɔ sɔrɔ, mɛ haramu don. Walima i ni walimuso dɔ bɛna fɛrɛ, o ye haramu ye.